Rajim bismillahir rahmanir rahim. Baden filɛlikɛlaw jamana kɔnɔ a kɔ kan an ka foli bɛ aw ye an ka dugu banna an ka barika da bi ni Ala sɔnna an jɔra Sirifila an n'an ka silamɛdenw bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o y'an karamɔgɔ ye an n'an ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidi Sherifu Ibrahim Hayidara n'an b'a wele ko Iba an nana an karamɔgɔ fɛ yan n'o y'an fa an n'an ɲɛmɔgɔ ye a Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara k'a fɔ a ye san o san an bɛ mawuludu kɛ an faso la n'o ye Sirakɔrɔ Jɛda la Ngolobugu komini na Dugila mara kɔnɔna na san o san an ye mawuludu kɛ ɲinan an nana ɲini an ka seko fɛ an n'an ka cɛkɔrɔba fɛ k'a fɔ a ka den dɔ d'an ma ka taa an ka ko bonya k'an ka kɛnɛ bonya o tuma ni Ala sɔnna a fana ye layidu d'an ma ko ni waati sera k'an ka na fɔ a ye waati sera samedi nata kunɲɔgɔn n'o ye sini kunɲɔgɔn ye o don ni Ala sɔnna o tuma an fana nana ci fɔ a ye sisan a ye a bolo kɛ a denkɛ ba la n'o ye Ibrahim Hayidara n'an b'a wele ko Iba an ka belebele o tuma ni Ala sɔnna Iba an n'ale kan ka taa ɲɔgɔn fɛ an faso la Sirakɔrɔ Jɛda la ka bɛn le 12 deuxième mois 2022 ma mawuludu hukumu kɔnɔna na dakuruɲɛ fila Iba k'o kɛ silamɛw la. Alhamdulillah rabbil alamin. Ni Ala sɔnna. Foyi tɛ foli bɔ ka barika da kɛ. Ni Ala sɔnna. I yɛrɛ fa ka cɛsiri la. Inshallah. Baara mun na ɲɛ b'a la an bɛ Ala deli Ala k'a n'a fanga se. Amin. Ala k'a n'a dɛmɛ. Amin. Ala ka fangaw se. Amin. Ala ka barika yɛlɛ a fɛ. Amin. Amin. Ka kira bonya kama. Amin. Amin. Sɔlɔ ala Muhamadu. Salim Hayidara Ala k'an n'aw Hayidara. dɛmɛ Ala k'an n'aw dɛmɛ shukran Ala kan an ce. Merci. Awɔ.